isini nema baka adawun sara de ala ire sara de mo site to ni je kono kaba ko yemunye ciden fatura balmo cide abangena ewa sosoli chaman de be ciden bangalila arabila awolila sosoli chaman bala nya afo kuma kononto de bala ciden bangali arabila awolila kuma kononto de bala tarigu tigu bolo numa se kabbe ala parce que ciden be bange domi ciden te mogo mahamina ye katarigu sage tuma me asera sambi nani da kera nabi nyuma ya cira u hammina naye ewa anka sage kofe awolo la wakati juma bangira wakati juma anka sabe tarigu la sosoli nani sambi nani kofe o wala sosoli nana bangali la kuma kononto wode bala don yere ke mabariki ku kafuri tarigu tigi aka kitabu gara hidul maktumi ulu yere yemmi sembenta yere ka giriya uko cide mbangana arabila awalu kononto nade ukuluka ode ka kene yere bo sosoli fulola me doni ke baga sima nyogon soso tarigu stigi sima nyogon soso cide fatura arabila awala tan fulana de sosoli tola donc abe komi sa mawlidi kelaw fule ka cide ka fatuli de fete ciden ka fatulu fule ko ode fete parce que ka fo abangala sosoli bade be ola mais bebbe nemba ka tarigu tiga fatura rabine tan fulana de donc ni mo mi nyo fete ko giri e ba ke kam fete ciden ka fatuli ibake ka ciden ka fatuli de fete mais sebo bol adon madina dibinana sebo bolo de ciden fatuli do munun ciden kanu be mununa ninu nin don kala tewo nin don kelate nin ciatir bolaw ni wori nyini naw tewo ciden kanu te nonu nyew ciden kanu baga do ciden fatu do umar ibn khattab hakli ci nyana irede hakli ci nyana irede misiri fale be sigila ko ni mo ko ciden fatura anaka bamuru ko bi kantige ko ciden ma fatu de kommi nye musa sorode turu sina kula na kirina bora yere karma ko ciden kirina de ko ciden be wuli koy ni mo ko ciden fatura ko ale bi faga abubakar siddiqi nalende o yasoro ciden be fatu alebe ewa aka nago foro de la madina ko fenala afora ida nana atara ciden segra sube yoro mi ka fini boala ka biri ciden ka ambrase ako wallahi inyana mayara isene yale ifatura isene yale alate saya fula fara nyogon ka ebolo me ka jinya saya kuni uyo ke kaba isara atara misiri la yasoro umaru be kumala ko umaru la ko akadade wodi ato siddiqi ado sebo ka hakili cinyana alaye sabati ka abubakar siddiq de nindo alaye sabati ka abubakar siddiq de nindo ako umaru ma ko akasidi ko akadade umaru ma kuma bila abubakar siddiq yakumata ako innaka mayyitu wa innahum mayyituna وما محمد إلا الرسول قد غلت من قبل رسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين من كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت ومن كان يعبد محمد فإن محمد قد مات الله أكبر بكر الصديق أكو على كوتشي دما eni kafiri munun be nyogon na benasa e yere benasa akwala ni fo qur'ana kono de akwala ko qur'ana kono muhammadu te make foye fo ciden ko mi ciden to temena nge chokomi ni ye muhammadu nu ye muhammadu faqa ube ni muhammadu faturana yere ye ode be awsagi kofe ka bo dina lawa awani mo sagira isen tonton fanfela la kabo dina kono ote ala toro ni foye mini mogo mi sabatira ya ala barikada ala be barikada baga sara ewa mogo min tumbe ala de bato ala kono nyana malende do ala tesa me mogo min tumbe mahamudu de bato mahamudu koni sara umaru ko tuma mi abubakar yenni aya kala innaka mayitu innahum mayituna sebo ko kunni abubakar ka kala litenni ayaw ko ulo hakili tumbora ni ayaw la pew ko be qur'ana ko
tuma me Abubakari aya nunu damina misiri fale beye aya nunu sagira aya nunu na Abubakari nofe Umaru ko ale yere jole ko tuma me aya nunu me a sen fula masekata binadi parce que sabatira bolo sisa ciden sara balma nunu de ciden kanu bagaw ye addo Madina dibinara u bolo de mi a sabatile no tariku tugu bolo sosoli si tala ciden fatura arabil tan fulana de o de ye konyo aw bolo o de ye fete aw bolo o de ye dumune aw bolo mijiku ni few don kiat nko hari ewa maulidi kela kene do ko cide ewa nka denkundi do ni balo ekupu de tara ekupu ko finali don de biye ekupu balon tannaw nube ekupu min takadi balon tannaw made atigino ode tara maulidi kene ka jo ko ekupu ko finali de biye akoro ni mugo mi mawori min bobbi wori bo don worete koy kalmala kan kisala kan tangala kan ke ciden kanu bagay ala kan ke ala kanu bagay kan ke ciden kanu bagay kan ke sunna kanu bagay ciden kanu yede ciden koy kam min ka ka yemmin to ya to ciden kanu yenne de balmo ala ka timandam aha subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk